أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أن بألتنك بركة داي kan neman kisini Allah subhanahu wa ta'ala bulu akoche ala kiraka anaka somona ka sahaba ube no temena ka boyono anga foli be katara au bela jilema Touba missiribah sanfɛ ka ta missiribah mɔgɔ fɔlɔ fo a mɔgɔ laban an b'a bɛɛ fɔ dante foli min na. An bɛ karamɔgɔw bɛɛ fɔ, fiqhu karamɔgɔw, hadisa karamɔgɔw, kurana karamɔgɔw, tawhidi karamɔgɔw, kasira fɔbagaw, wajulikɛlaw, question bilabagaw, a jaabibagaw, biro kɔnɔna mɔgɔw, alakira bɔnnaw, shirifu ni qurashu, an bɛ bɛɛ fɔ, cɛ ani muso, denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba. An ka walanda ninnu bi boli ka taa siti o siti sanfɛ. An ka foli bɛ ka taara aw bɛɛ lajɛlen ma. An ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ bolo, an bɛ dugawu kɛ aw ye. An b'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala ka limaniya di an ma, a kan ka limaniyaw dafa. A ka yafa an ka junubu bɛɛ lajɛlen ma. An ye fɛn fɛn kɛ k'an tugu, an b'an tugu fɛn minnu na, min kɛra belebeleba ye, min kɛra fitinin ye. Allah subhanahu wa ta'ala ka yafa a bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka makoto diɲɛ ani lahara. An ka siti ninnu sanfɛ ani a lamɛnnikɛla bɛɛ, gɛlɛya bɛ maa kan. An bɛ Ala deli, ya Rabbi, Ala ka gɛlɛya ninnu wuli n'a ka hinɛ ye, a n'a ka nɛɛma ye, a n'a ka fasamantiya ye. An bɛ Ala deli, gɛlɛya minnu bɛ an kan, muso minnu ta ye cɛko ye, ya Rabbi, Ala ka cɛ nɔgɔya u ye. Cɛ minnu ta ye musoko ye, ya Rabbi, Ala ka muso nɔgɔya u ye. Minnu ta ye denko ye, Ala ka den nɔgɔya u ye. Minnu ta ye ayiwa dɔnni ɲini ko de, Ala ka dɔnni di an n'u ma. Minnu ta ye banako de, ya Rabbi, Ala ka n'u kɛnɛya. Minnu ta ye u ka sugu de bandi, gɛlɛyaw bɛ yen nɔ, ya Rabbi, ya Allahu, Ala ka gɛlɛya ninnu wuli ka nɔgɔyaw nati, ka sugu diya, ka kiriyan caman nɔgɔya, ya Rabbi. Minnu fana ta ye papier ko de, ya Rabbi, Ala ka papier ko ninnu nɔgɔya. Minnu ta ye visa ko de, minnu ta ye fɛn wɛrɛ ye, ya Rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala ka bɛɛ nɔgɔya. Minnu ta ye n'u ka mɔgɔ bɛ kaso la, an bɛ Ala deli, ya Rabbi, Ala ka bɔda kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa, an b'a ɲini Ala bolo, an bɛ fɛn fɛn ɲini Ala bolo diɲɛ la ani lahara hɛrɛ la, Ala k'o kɛ an ye. An bɛ siran fɛn fɛn fana ye diɲɛ ani lahara, Allah subhanahu wa ta'ala k'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye. An ka banbagatɔw, Ala k'u hinɛ k'o kabura nɔrɔ, ka baradali nɔgɔya u ye. Ya Rabbi, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ, k'an ka dɔn makɔnɔ. Ala k'an ka diinɛw ɲɛ, k'an ka lahalaw ɲɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an bɛna don an ka walanda kɔnɔ. Walanda mun ye fannu ta'amul bayna zawjayn aw ma'a zawj, min bɛ kuma furu ɲɔgɔn fila ani ɲɔgɔn cɛ. Furu ɲɔgɔn fila, aw ka dɔn diɲɛ wagati fila de ye, nɔgɔya ani gɛlɛya. Ni gɛlɛya bɛ don min na, o n'a ka lahala. Ni nɔgɔya fana bɛ don min na, o fana n'a ka lahala. O kumana furu ɲɔgɔn fila, fa aw k'o dɔn ɲɔgɔn ye. Ni Ala ye kɔli se cɛ ma wagati min na, muso ka o dɔn. Ni muso fana, ayiwa, ni gɛlɛya bɛ muso fana ka wagati min na, cɛ ka o dɔn. O kumana aw ka ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw dɔn, o de nafa ka bon, o de hɛrɛlen bɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Ya Rabbi, Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. O kumana walanda min b'an bolo bi, an b'a fɔ isbiri ala faqri zawjik, ko muso ka sabali cɛ ka fantanya kan. Ni Ala ye ayiwa wagati gelen se i cɛ ma wagati min na, i ka kɛ sabalibaga ye, i ka kɛ muɲubaga ye a gɛlɛya wagati kɔnɔna na. Kana kɛ maa ye maa min sabali tɛ a la o wagati la. Surutu an filɛ wagati minnu kɔnɔ, gɛlɛyaw bɛ fan bɛɛ, gɛlɛyaw bɛ fan bɛɛ, sugu man di, baara yɔrɔ foyi man ɲi sisan. O kumana ni Ala ye i bɛ cɛ ma ko wagati kɔrɔnen don a ma, an b'a fɔ wagati kɔrɔnen don bɛɛ lajɛlen ma, surutu nin wagati in kɔnɔna na. O kumana e muso ka kɛ sabalibaga ye o wagati la, i k'i ka dépenses nɔgɔya. Nin wagati in kɔnɔ, ni a y'a sɔrɔ i delen bɛ sukaro 2-3 kilo la, i b'o de dun. O kumana ni cɛ ye kilo 1 d'i ma, wasa ni o ye. N'a delen bɛ ka 600, 880 de d'i ma, n'a ye 200, 400 d'i ma nin wagati in na, wasa ni o ye.
adilimbe amana voyage abe fe minun sama ima na do bo ala aywa afam ya geleya de be no kana obeke ko atara di muso bere de ma geleya o de be no o kuma na cheka geleya wakati muso fika ke sabal bagadi ika geleya nunun ko o kuma na be ala de fe munna ala ka dina in fam ya chogo nyumandi an kelen kelen bela jelema fo aka donde ko geleya in Allah subhanahu wa ta'ala ka ko glanen de do ababla ka jonka ya famia we wakati ni wakati ko de tumado bi geleya tumado bi noya abeti geleya abeti noya okuma ni geleya bena wakati mina fo ango nyogon famia di okuma na dongo do il from batige do boala dongo do depassi ba do boala ni ma do boala ini chete nyogon famia de awti nyogon famia abadan fo itato abi nyogon famia ya famia furudu abora bela jilenka lafiya de kama aywa ni geleya nana wakati mina ni eko eto do cheye aywa ni ye femi soro akoko na ibi sigino fana ide okuna munde be fo cheye fana chew fana ka ke sabal bakaye ni ala yake ni noya be iye wakati mina ito muso fana ka don ni noya be iye wakati mina ito muso ka don nga eka noya eka geleya muso ti ba shikalama o te fenya na mai o te fenya na mai abadan fotumado ikatoka alaje ika noya sira dota ni hera kiri wakati mina ika okika koleka ako alfaqiru laysa aiban muso ika donko ko fantanya dise bakato ya kote lebuye de ka fonche kera fantanye ay hotel lebuye koy hotel lebuye harama de nyana parce que mate se ki yereke banaye mate se ki yereke ay was dise bakato e akadi beye ka ke se bakato di akadi beye ka fen soro de kadi be iya ni mi mo se ka soro okmana ama soro da desera di we alaka kelende wa okorote ko fugardo de ay ere ni alache eba don mawo minun be nu gerjege nyenen do nu be ka femin soro uti cheni jijache okmana munde ya to atika soro alaka latike udi do addo tapsaka ke fugariya e koy na chaman ko ne latike udi okmana fantanya di lebuye koy ka fone kira fantanya uti lebuye wallahi uti lebuye fantanга fantangu ala kira de alayhi salatu wassalam tuma do ko kuma kira mine fa be gaba kurun sira ere kono kor ya sa se ka jo otaka so fe na fla bali otaka dugut la masali bali otaka foi bali ala ni dese bolo tuma do aka dunan abtu jigi mo bere de kan ala ni dese bolo tuma do ayre ta da ba ke choko mena ere dese bolo okumana fo ambela jile ngode fam ya nyogonye otel lebuye de okumana jume de lebuye sisa wala aibu huwa adamu sabri alayhi nte sabali fantanya kande wallahi ode lebuye fantanya ireti lebuyo menete sabali fantanya ka ode lebuye e musomi ni chekira dese bagato e oti lebuye re ngandete sabali cheka fantanya ka ode lebuye ibi furusa ka boni mbolo ko fenta bolo bi takasigi min kuna ibo donga wallahi to do abiseka ke jin na folo bebo bolo nga iminti lafiya bolo na folo soroliti mani lafiya koy ayi na folo soroli yesira de ye sababu di do ka seka ni lafiya nga kemeni mugambe na folo soroli ninti lafiya jati mineke o chama de dugma ko ka bi mo be no yim miliyaru fa nyokon ka wallahi wonu lafiya lente o kuma na folo soroli te ni lafiya na folo soroli yesira de ka sin ni lafiya lima ngani alama Allah tige ninka lafiya ti lafiya abadan abe ina fo sisa ne mangene be furata fura in taliti ni lafiya ko ni bana kenar de bi lafiya ma chama be obe furato ti kenaya okmana sorobi tendi ambe ala delife muna ala ka dina infam ya choko nyumandi amma ako waqillatu sa'i li tardihi min albayt akonka bara dogoya o de be genin ke kabo du konnana ya famya fantanya la koni taqulu sayyida aisha radiyallahu ta'ala an ma shaba'a li muhammad sallallahu alayhi wa sallam min khubuzin sha'irin yawmayn mutatabi'ain hatta qubida alayhi salatu wassalam aisha tu de ya foko ko ala kira ka du konnana neman kisibe ama ko ala kira ka kole madele ka o kono fa
sogoni buru la ka tile fila k'u da ɲɔgɔn ka fɔlɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye dumuni duman min tun bɛ o wagati la k'a fɔ k'u y'u kɔnɔ fa o la tile fila k'a tugu ɲɔgɔn kɔ k'o ma deli ka kɛ fɔlɔ ala kira n'a ka somɔgɔw k'o ma deli ka kɛ k'a fɔ y'u kɔnɔ fa dumuni na tile fila k'u tugu ɲɔgɔn na k'o ma deli ka kɛ fɔlɔ i tɛna fɔ se ala kira ye o muso sigira a kunna dɛ k'u tɔgɔ filɛ diɲɛ bɛɛ da bi bɛɛ b'a deli ka k'u ɲɔgɔnna ye o tuma na i yɛrɛ cɛ mana kɛ dɛsɛbagatɔ ye n'a kɛra fantan ye i k'o de faamuya Aishatu b'a fɛ ka kuma wɛrɛ la tuguni a ko ala kira faatulen kɔfɛ bid'a fɔlɔ min donna ala kira ka du kɔnɔ fɔ bid'a fɔlɔ min donna ala kira ka du kɔnɔ ko e ka dumuni kɛ k'i kɔnɔ fa o kɔrɔ ala kira ka wagati bɛɛ a ka du kɔnɔ la u tɛ dumuni kɛ k'u kɔnɔ fa k'a sababu kɛ fɛn tɛ sɔrɔ ko ala kira ka du kɔnɔ na tuma dɔw u tun bɛ tile 40 kɛ tasuma tɛ mɛnɛ u ka so u bɛ balo kɛ tamaro ni tigaw ni fɛn wɛrɛw de ala ni dɛsɛ bolo i y'a faamuya o tuma na gɛlɛya a n'a wagati de dɔn mɛ ala kira ka sɔrɔ dɔw fana kɛra ani a gɛlɛya y'a sɔrɔ nka ani a ka gɛlɛya bɛɛ a tun bɛ se ka saga wɛrɛ di mɔgɔw ma saga 100 joli a b'a ni hadamadenw na n'a y'a sɔrɔ wagati min na i y'a faamuya o tuma na kira ni maa si tɛ kelen ye nka an b'a ladege de Aishatu de filɛ ka nin fɔ ko ala kira ka du kɔnɔna k'u ma deli ka dumuni kɛ fɔlɔ k'u kɔnɔ fa ka tile 2 kɛ k'a tugu ɲɔgɔn kɔ ma deli ka kɛ o tuma na ni ala kira ka du kɔnɔna kɛra n'olu ba deli ka tile 2 kɛ k'u kɔnɔ fa e bɛ tile joli kɛ kungo la i cɛ bolo i bɛ se k'a fɔ don o don i bɛ dumuni kɛ k'a fa i nɛgɛla fɛnw de tɛ ka sɔrɔ i deli bɛ fini min i bɛ fɛ ka fini minnu san i bɛ fɛ ka telefɔni minnu san i bɛ fɛ ka samara dagɛlɛn minnu san i bɛ fɛ ka chaîne ni buguli minnu san olu de tɛ ka sɔrɔ sinon kɔnɔ fa o bɛ bɛɛ ka so bi o tuma na an ka kɛ sabalibaga ye an ka kɛ muɲubaga ye an ka furu valeur dɔn an ka furu danbe dɔn furu sigilen tɛ fɛn ko kan dɛ ayi furu sirilen tɛ fɛn ko kan o y'a damana ko de ye furu kɔnɔna na wa taqulu Aisha tun b'a fɔ ko wallahi ko ale kalla ala la yabna ukhti ya balimamuso den in kunna linanzur إلى الهلال ثم الهلال 3 أهلة في الشهرين وما عقدوا في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار حديثا من فوق فلني Aisha كوت ما دابك حديثا لكالي أكون بالمك دي أبيك حديثا لكالي بالمسو دين دي أكون والله نكلا على لا أنتم بس على كراك دوكون أمبي ما كونوا نكى كالو كلي kalo fila fo kalo saba k'a tugu ɲɔgɔn kɔ i y'a faamuya kalo fila k'a tugu ɲɔgɔn kɔ an tun bɛ ala kira ka du kɔnɔ tasuma kun tɛ mɛnɛ yen nɔ Allahu akbar tasuma kun tɛ mɛnɛ ala kira ka du kɔnɔ kalo 2 3 k'a tugu ɲɔgɔn kɔ u bɛ balo tamaro tigaw de la dɛsɛ bolo mais a ma fɛn tiɲɛ u ye dɛ u y'u ka hadamadenya kɛ hadamadenya duma bi dun an tɛ ten dɔw ta ye sukaro caman bɛ du kɔnɔ nɔnɔ caman bɛ tulu bɛ yen nɔ maro bɔrɔw bɛ yen nɔ pomnateri bɔrɔw bɛ lako bɔrɔw bɛ don o don sogo bɛ na sɛ bɛ na kami bɛ na jɛgɛ bɛ na nka o bɛɛ la ta olu ko olu tɛ ka fɛn sɔrɔ cɛ la parce que u tɛ ka fɛn sɔrɔ cɛ la ka taa yɛrɛyɛrɛya kɛ n'a ye o dɔrɔn de don ka taa u yɛrɛ yira u tɛ k'o de sɔrɔ cɛ la jeliw la don o don denkunikɛyɔrɔ don o don kɔɲɔkɛyɔrɔ don o don wasokɔyɔrɔ u tɛ k'o dɔrɔn de sɔrɔ cɛ la u b'a ko b'u furusa o kama o kuma na fa an ka kɛ ala ɲɛ siranyabaga de an ka kɛ ala ɲɛ siranyabaga de an filɛ wagati min kɔnɔ gɛlɛya min bɛ diɲɛ na sisan don o don uniforme tigɛ a sera nɔgɔya ye dɛ e bɛ bɛnkɛso ta la i b'i terimuso ta la i sinamuso terimuso ta i b'o la i b'i ba ta la i ba tɛnɛmuso ta la i bɛ dugu uniforme bɛɛ ko i ka don a bɛɛ la o bɛɛ wari bɛ se ka sɔrɔ cɛ kunna cogo di a tɛ sɔrɔ dɛ ka fara du kɔnɔna kibaruyaw kan gɛlɛya min bɛ sugu kɔnɔna na bi gɛlɛya minnu bɛ baaradaw la bi wallahi aw t'aw dɔn n'a b'a dɔn a bɛ lafiya kɛ cɛ ninnu ka wariko la o kuma na f'i ka kɛ sabalibaga de i ka kɛ muɲubaga ye cɛ ka gɛlɛya wagati la i k'a dɔn gɛlɛya fana wagati dɔ de don a bɛ tɛmɛ yan'a ka tɛmɛ i ka kɛ sabalibaga ye an filɛ wagati min na maa si seko t'a la maa si seko t'a la bɛɛ lajɛlen ka kɛ sabalibaga ye e musokɔrɔba ni denmuso y'a dɔnni ka taara i ma
njebe ka kita njebe ka mbota njebe ka ngeta afa ka sabali ire ba fa bolo choko mina ba e bodon afa ka sabali ire be fa bolo choko mina ire e bodon ika fa ne ka fensoro ire fa la koy tasigi de on fa koro ika chien fa wallahi na ya furusa ko geleya kana sigi bolo so kono dor bi fare fana ka geleya ka parce que ni chebe ka doni min do tna soro blin e chebe ka doni min di ma bina fare ka bodi dunya ko fe na ko aba fursa ko cheka geleya annega ka toy ni ya deme aka na e furinsa kana sigi ka fare ka e chebe na le so ale chebe ka biduru dama e chebe ka biduru dima na le ya a fursa kana o kona chebe ka biduru min dima ina bije ko re dunde abe mo gam duru o kumana ay ñogon nege aka ñogola fam ya kasiki aka furu kono gele na wakatu la bitene wa ay ko noya cienu nunka ay ko noya itu me femi ke fola kana fi ba be ñini bi gele de be abin ma sisi ko tala bli o kumana fem fe ben sanga duwa ke anga ala deli allah subhanahu wa ta'ala kan naka noya anga sigi an ko fe anga tubi katara alama tubi jele ñere la koy وقال عروة يا خالة فما كنا يعيش عروة قال فني مسان عائشة تما أكمنا أو تنكر كلا كدوكنا أبي بالو جمعنا أولا كله كلو جولي كاتونيونا أتى دومني أتى تسمع منا كدوكنا أون دوما دونكون تسمع منله ودي بدومني توبي okmono ba ila ko de dumini ko mana ko be balo choko de finya la wa muna qalat aisha to kwama al aswadani antum be balo fen fi man fladila atamuru wal ma'u tamaru ji antum bodidu tamaru ani ji na tamaru do nyini ambe ji do miaka na tamaru do fe e du ambe ji do miaka o de kunyanga balwe kumate sogoma kumate shema kumate jege iranema kumate loko ni firitima kumate aywa kini tobile zameni sogola o shikunti tamaro ani ji antume ni nedu aywa ujuka nyina ma yakete katene okumana ambe ala delfe munna allah subhanahu wa ta'ala ka dina in fama ya chugo nyumandi ankelen bela jilema okumana ala kira alayhi salatu wassalam alayka duko na kera tento okumana utumbe balo jini tamaro doronela muna ni geleya be fana se ko do che aka wakati la teme noya binaw noya mbi ala de bolo na saballa nyogon koro kam nyogon koro wallahi noya mina me fe mi fo awye anga du ko nanuna anga societe nuna anga barakero nuna be anga kilinya ira nyogona o de gerjege folo ni ala be fe ka mawo ma na fe ka o gerjege chin ka senge do aw ka be bembaliya pere do awni nyogon che o kumana na wuye nyogon bine aka chala gele mbe ta ya famia nga ni ala be fe ka aw son ka hera shuru aw ka be bende do awni nyogon che bembe yoro ala ka deme be yeno hal naw kila kafiru de hal naw te islame wiye naw benna ala ka hera mina ala ka deme bina lahara ko na be minke awla bo kawlay nga ka jiye ko na bi lafiya be ko de kama islame ba an shukatara be ma nga nyogon mine o kuna furu nyogon fla abe damina awde la de aya ka furu ke furu duma ya ka nyogon mine ni gele na do mine akota ni no ga fana na do mine abi je ko duma ke nyogon fe ana diu o kumana ala kira ka dukonna kera duduman bay gele bin wakati minna u ye nyogon ku ka mu nyogon koro no ya fana nana u ye nyogon ku ka mu nyogon koro o kumana fambila jilin kan ni famiya yahka anna rajulan fil madinati yusalli ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam u ya mafla ko chedo tumbe yenno atumbe sali ala kira no fe misiri kono madina alaihi salatu wassalam nin chen tunkera na Sylla kira no fe nutlala kaba abi boli katara ka sokon nama abi boli biri katara ka sokon nama ya famiya fastawaqifuhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yas'al an sirr al-harwal dondola abina boli ka bala kira nyini nga kala jo e kan inteliya bayin kunya ila al-baiti katara soma iwa ke ni mude kama ni salamu blala kaba pip ebe boli kataka o kuma ibe kan yim boli nke munde kama de nitlala Sylla dro bip eta nyinyi yere betakani yere tibika ke munde kama faqala ya rasulullah ako alaka kira ne man kisibe ika
ليس لي أنا ومرأتي إلا ثوب واحد أكون نني موسو فوي تامبولو فوفين كلي أصلي فيه ثم انصرف مسرعا إلى امرأتي أكون نبي سلني فينين دي ننسل كتلم بيبولي كتا ينسل وقتي كبا كتا دي موسو ما دي تصلي فيه يا صالي فانا كسلني فينين فاسيكي فين كلي نبان فلا بولو أنجيلين بودلا n'ale bita dugu kono ale ba don ka bo ni ne fana beta ka dugu kono ne ba don ka bo ni sali bana mbi boli kata dama jona afana ka sali yani sali wakati ka bo ambe sali tende falamma da'a ar-rajulu ila zawjatihi sa'ala falamma 'ada ar-rajulu ila zawjatihi fas'al an sababi ta'akhirihi fil masjid tuma minna change asegina katara ka du konna ma amuso ya nyininga ika ertarde kunye jumenye fil masjid faqala laha ma hadath ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam ako ika ertarde kunye jumenye tara misirla imena munde yato imana jona ako ntumbe baro nyonya ni ala kira de ye ntumbe ni ala kira de kumbe barola faqalat muso kama abdullah fa okumana ima songa idama kashi ala kira ye okoro ima songa afa ala kira aka do ke anye okumana muso ye ninde fay o ba yira fen foy kunte ni nombolo ka valsi kono jolibe aka chande al morin falendo do be koyoro la do nogole ngulone fleni do be pasel kero la do be gusli kero la do kolen jelen kurlembe al mor konnana aka chande sheni be buli be imuni tulu dorobe ma balobo ko halsa ko geleya be ela ko geleya be echela ko ete warsoro chebolo kebi ka fursa ko ma ete sabali ete herake cheka ni bela jelente menen kofe fanka famia de ke kodola complet jolbe ere chebolo complet jolbe ire bolo hal cheka fini noko ka ko aka gelal na chafe ibolo ni fle ana che ko complet kele ne bo bolo kele me salina ye abi bolo kata di muso maso mun ka mana se ka sali ko manambe mun fo anga ke sabal bagay anka laje anka hera ke nyogon ka jeso sigi wakati fitini ndedo nana aywa abiteme no e geleyay ko manambe ala dilife munna Allah subhanahu wa ta'ala de geleyay bla bagay ala ka takabanka ala ka hera ke ambela jelenye ka angere jigo foni ka haminan ko bela jelen noya ambe munyini ala bulu ji anillahara arrahman ko on noyani ambe srafe mun fanani ji anillahara Allah subhanahu wa ta'ala kan kisi bela jelenma ala ka sababu nyman ka ambela jelen mafa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh